kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye septembre kalo tile 24 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkɛ ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sukununkura Kulujo Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. Bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ sabati cogo di sariya ɲuman jidili siratigɛ fɛ o tun ye sigi ka baro kumakan ye mun waliyara ONG AFAD fɛ ka ɲɛsin a ka maa sugandilenw ma komini fɔlɔ filanan sabanan o kɔnɔna na bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka jidi cogo min na a bɛ bila baarabolo kɔnɔna na n'o de ye ka kuwajoli kɛ ka ɲɛsin kumayɛlɛma ka taa mugujugutilaw kanu na ani dantɛmɛ waleyali Segu Mara Mopti ani Faba kɔnɔ yan. A kɛra sibiridonya tɛmɛlen septembre kalo tile 21 Maison de Partenariat Bamako Angela. Conseil spécial adjoint Observatoire indépendant Jean-Tol Zagadi ani dongbaru ɲininaw masalana. Ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba dongbaru ɲininaw olu ka lakanda o siratigɛ fɛ minnu n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka dongbaru ɲinin kɔnɔna na n'u ko ma ko journaliste d'investigation ale bɛ ka waleya bi dunya in na Wagadugu Burkinakaw fɛ yen. Dongbaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani la aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan dani na bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati cogo min na sariya o ɲuman jidile o siratigɛ fɛ o kɛra sigi ka baro ye mun ni hakili jagabɔ kɛra a la a labɛnna ONG AFAD fɛ ka ɲɛsin a ka maa sugandilen jolenw ma minnu bɛ komini fɔlɔ filanan sabanan kɔnɔna na bɛn ani kelenɲɔgɔnya o jidili siratigɛ taamali la a bɛ bila baarabolo kɔnɔna na n'u ko ma ko ka kuwajoli kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ Segu mara la Mopti ani Faba kɔnɔ yan Bamako ka kisi kɛ u ye kumayɛlɛma o siratigɛ taamali la ka taa waleya cɛjugu kɛli ma ani dantɛmɛ walew kɛli nin sigi ka baro in kɛra sibiridonya tɛmɛli septembre kalo tile 21 Maison de Partenariat Bamako Angers o kɔnɔna na an b'a jira o la sa k'a fɔ nin baarabolo min filɛ nin ye ONG AFAD a bɛ ka waleya a n'a dɛmɛbaa jɛkulu AMSS ani a tɔrɔmɔɲɔbɔw ka kɛ GCRF fɛ komini fɔlɔ filanan sabanan a b'olu de kofɔ Bamako yanni nɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko ka jamanadenw ka se ka kɛ ɲɛdama ye u ka sigidaw maracogo ɲuman olu bɛ se ka jidi cogo min na musow b'o la bogotigiw ani kamalenw u jɔyɔrɔ bɛ fa maracogo ɲuman na an ka sigidaw kɔnɔna na cogo min na Ibrahima Kulibali ale ye baarabolo waleyabaa ye ONG AFAD o kɔnɔna na. Ni ye jateminɛ kɛ bi Mali yɛrɛ bɛ taabolo min na aw yɛrɛ événement minnu bɔra ka kɛ kɔsa in na fo ka an ka hakiliw falen sariya yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ jamana basigili la donc o de la an ye mɔgɔw wele an hakili falen u bɛ se cogo min na ka jamana dɛmɛ parce que an y'a ye k'a fɔ bɛn ni kelenya sabatili la jamana ye caman kɛ depuis 2012 fo ka se sisan ma jamana ye caman kɛ mais n'an ma jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ a tɔ tɛ sinsin donc o hukumu kɔnɔ an ko mɔgɔw kana an ka hakiliw falen hakilina mun bɛ mɔgɔw fɛ n'an bɛ se k'o hakilinaw lacari an ka komini kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ k'o hakilina cari k'o di jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ma o fana bɛ se k'o k'u sinsinbere ye cogo min na pour que bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i hakilina k'o dangɛnɛmaya Banin Ture ale ye dugutigilakaw Turelakaw olu ka nɔbilama ye kɛnɛ kan a y'a hakilina fɔ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni hɛrɛ tɛ yɔrɔ min na vraiment lafiya tɛ yen donc ne b'a ɲini commune 1 commune 2 ani commune 3 fɛ an ka effort fourni ka baara kɛ ka an cɛsiri pour que hɛrɛ bɛ se ka na an ka commune saba kɔnɔ cogo min na table ronde ni nafaba de b'a la parce que ale de b'a to ni maliyɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka kuma mɔgɔw ye k'u sensibiliser lafiya bɛ se ka na cogo min na pour que mankan bɛ ban jamana kɔnɔ cogo min na ni mɔgɔ min n'i ka baara kɛr'o ye kɔ o baara kɛ vraiment o ye koba de ye o y'an ka rôle ye. maa min n'ale ma hakili cɛrinen ye nin ko ɲɛdɔnni na kosɛbɛ kɛlɛ kunbɛli ani ni kɛlɛ nana a bɛ se ka dilan cogo min na nɔgɔya siratigɛ fɛ fo ka taa se lakanda baaraw ma ale ye o dɔɔni ŋana ye Usmane Kornyo a ko bɛn sabatilen tɛ se ka sɔrɔ ni sariya ma danberu bɛɛ ye dɛ. An ye mɔgɔ wele bi commune 1 2 3 pour que o ka dɔn k'a fɔ an ka sariya ko bɛ cogoya min na ni sariya tɛ jamana min na jamana basigi o jamana la c'est vrai que an ka ɲɛmɔgɔ o ye baara caman kɛ mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sariya ko in gɛlɛya caman b'a la gɛlɛya min b'a la
la population yɛrɛ bɛ se ka u dɛmɛ pour que o gɛlɛya ka se ka bɔ donc an b'a fɛ ka kuma o de kan pour que u k'a ɲɛdɔn olu yɛrɛ bɛ se ka fɛn min kɛ pour que gɛlɛya min bɛ an ka sariya ko in na o ka se ka an b'a jira o la sa k'a fɔ ONG AFAD ka nin baarabolo in kɔnɔna na u ye baara caman kɛ i n'a fɔ ɲɔgɔnna jɛrɛw i n'a fɔ lafaamuyaliw ladɔnniyaliw ka maaw kisi ka bɔ kumayɛlɛma walew ma ka taa dantɛmɛ walew ma u ye laseli kɛ kumakɛsow la ka tila ka nagakɔrɔ marakɛlaw n'o ye eliw ye k'olu la faamuya ka diinɛmaw k'olu la faamuya ka sigida maa ɲɛɛlɛkɛ k'olu la faamuya ka tila ka kulu sigi sigidaw kɔnɔna na minnu bɛ ɲɛdama kɛ nin waleya ninnu na funɛgɛnu kana se ka kerun o sira ninnu fɛ cogo min na. Conseil spécial Dangan, Observatoire indépendant Jean-Tol Kazadi, jumadonya tɛmɛli ani dongbaro ɲininaw u masalana a tun bɛ kunnafoni di ko fɔ u ka bolonɔbila sɛbɛn tako 5nan o siratigɛ fɛ gɛlɛya minnu bɛ accord o kɔnɔ ko waleyali la ani laɲini 12 minnu kɛlen don ka ɲɛfɔli kɛ olu la tɛgɛ sina ale de la k'a kɛ Observateur indépendant o ɲɛmaa ye n'o ye Ntol Kazadi ye kɛra san 2017 sa waati u ka nin bolonɔbila sɛbɛn 5nan in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ mai kalo ka taa utu kalo san 2019 na ko gɛlɛya caman k'olu yera balawu caman olu waleyara sigidaw kɔnɔna na i n'a fɔ Talataye i n'a fɔ Lerneb mun ye MINUSMA ka lahalayaw ye u y'olu fana kumaw larawe u ni ɲɔgɔn cɛ nin sɛbɛn in kɔnɔna na fo ka taa se DDR désarmement démobilisation ani réinsertion. ɲɔgɔnna jɛrɛ o bɛ ka kɛ Wagadugu Burkina Faso o kɔnɔna na a bɛ dongbaro ɲininaw ka lakanda a bɛ o kumakanw kofɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala dongbaro ɲinina minnu ɲɛsin bɛ sɛgɛsɛgɛli ma n'o ye journaliste d'investigation ye u ko gɛlɛya min bɛ yen bi o ye o dongbaro ɲinina ninnu minnu bɛ ko dogolenw sɔgɔbɛ k'u daŋɛnɛmaya olu ka lakanda ko de kɛ bɛ gɛlɛya ye bi dɛ nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in a labɛnna cellule Norbert Zongo de fɛ n'olu ɲɛsin bɛ journaliste d'investigation farafinna woroduguya fan fɛ o ko ma n'u ko ma ko Senozo. Festival international de la liberté d'expression n'o ye kuma kanabilali ye diɲɛ bondakun kan FILEB 2019 o tako 8nan a bɛ o kɛnɛ kofɔ u ko gɛlɛya caman yera ko n'an hakili b'a la dongbaro ɲinina min bɛ Ghana n'u k'a ma ko Ahmed Hussein ale fara k'a to sɛgɛsɛgɛliw la k'a sababu kɛ yuruguyuruguba min kɛra tolanci ko la farafinna bondakun kan ale yera o ko sɔgɔbɛ-sɔgɔbɛbaw cɛla dongbaro ɲininaw ka kɛnɛ kan k'o ko dangɛnɛmaya ko a fara k'a to o sɛgɛsɛgɛli sira de fɛ n'an hakili b'a la ko Birama Ture Mali kɔnɔ ko ale fɛnɛ tununa ɲɛmadɔn o ko la ko dɔw yɛrɛ ko nin kɛra faali yɛrɛ dilanko ɲuman ye koyi mun kɔrɔ tɛ se ka dɔn ko nka a kɔni ma bɔ dawada fɛ ko wulikajɔ de kan ka kɛ dongbaro ɲininaw bɛ se ka lakanda u ka baara kɔnɔna na cogo min na. Burkina Faso maa tan bonyanko jamanaden kana bilalenw don olu bɔnɛna u ni na dɔgɔkun kunfori tɛmɛlen na jamana kɔrɔnyan fan fɛ a bɛ Burkina jamana a bɛ o kofɔ dugu kɔnɔna na n'u k'a ma ko Burzanga kɛra mugujuguci 2 de sen fɛ mun kɛra dugu 2 kɔnɔna na sibiridon su ka dugu jɛ karidonya la a kalo damadama u ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu province BAM olu kɔni mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw u bɛ ka maaw tɔɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahima k'ale to suya kɔlɛ la n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal bamara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛɛ sini ni Ala sɔnna ma kunnafoni wɛrɛ olu kɛnɛ kan. Maraka faama ka bi journal bamara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.